Ini kile tu. Sare. Somodo. Nanga siglan kana yisi. Amase sigili koma. Ne yɛrɛ mangati ka ani kile fɔ e ka da kan e tɛ maa kilenin ba ye. Sare. Kɛlɛ yɛrɛ la wa? Nanga siglan tɛ k'i sigi. I ka kɛlɛ ko in to yen. Tu dɛ. Ne sigitɔ tɛ yan. I bɔra ka denba juguya min kɛ Zayidu la. Tu I ye kojuguba de kɛ komi a laban laban ni nimisa b'a kɔfɛ. Sare. Ne bɛ e ɲininka o. E somɔgɔ jumɛn de ye Zayidu ye? Walima I somɔgɔ den dɔ de ye Zayidu ye? Ne ni Zayidu ninnu b'an ka kuma la, I ɲin bɔ a la, I tulo bɛ n na. Ne bɛ k'i bonya dɛ. I to bonya minɛn kɔnɔ. Tu dɛ. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko misiba bɛ joli to a la ka nɔnɔ kɛnɛ bɔ. Zayidu ye denmisɛnnin fitinin de wa a b'a fɛ ka kɛ don dɔ maakɔrɔba ye. Ni e nana ka sini ka kumaw ta k'o f'o ɲɛna. Fɛn bɛɛ bɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ fo tɔnkɔnɔ kuma. I ye nin min kɛ wallahi I ye malangoloya baara de kɛ. Sare, f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne ye walimuso de. I ka dɔgɔyalima kana se ne ma dɛ. Ni y'an ka du kunkanko de. I da don kuma la, kuma min bɛ sara I la. Tu dɛ, aw ka du kɔnɔ kuma don. N ko ne ye aw sigiɲɔgɔn de. Wa ne ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye dɛ. N'i ye ko kɛ n'a ma ɲɛ tu, ne tɛ nafigi ye, ne tɛ kalabanci ye, ne bɛ n'a f'i ye. E ye nin min kɛ, hali wulu tɛ nin k'a wulu ɲɔgɔn na. Sare, ni manamana kuma fila kana fɔ n ma dɛ. I tulo bɛ ne la, ne wulu. Sare, I tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ye. I tɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ jeliya la koyi. I tulo bɛ n na, n t'a nanfigalaw fɛ dɛ. Nin bɛ ne ni n cɛ de kun kan. Donc manamana kan kana fɔ n ɲɛna. Tu dɛ, e t'a to ne ka kelen f'i ɲɛna wa? A bɛ n'i cɛ kun kan o, a tɛ n'i cɛ kun kan o. N'i ye ko kɛ Zayidu la ko min ma bɛn tu, ne b'a ka kɛlɛ kɛ hali sini. O tuma o, ni aw balima don, an minnu sigiɲɔgɔn don, an b'a kɛ cogo di? Sigiɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ko ni ko dɔ kɛra ko maa tɛ se k'i da don la k'o tiɲɛ fɔ wa? Tiɲɛ de bɛ digi e la. Wa ne yɛrɛ ye maa maralen ye, e y'i kan kɔrɔta ne kama ka ne dɔgɔya cogo min, e man ka kɛ. Basi bɛ k'a bɔrɔ fara sisan de. Ne bolo e donkan ye ni I sen kuturuba fila in de. Ne t'a dɔn ni e donkan ye n'i ka kulusi jala foni ye. Tu, kana na ne dɔgɔya. Kana na ne dɔgɔya. Ne n'i cɛ bɛ sigi la yan, bila ko tɛ dɛ. Wa bonya de bɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Hali I cɛ n'a ye ko kɛ ko min ma bɛn, ne b'a f'a ye. Ne ye tiɲɛ fɔ e cɛ ye jango e yɛrɛ. Nka n'a digir'i la tu, n'a digir'i la, a fɔ k'u ye a ka digi la de. I ka denba juguya dabila, I ka kɛ denba ɲuman ye. Denba juguya nafa foyi t'a la. I y'a faamuya wa? Sisan, ne ye ka kuma in taabolo faamu. Zayidu m'i bila ka na dɛ a? I kana ɲɛfɔli la. Sare, I tulo dayɛlɛ, I ka lamɛn. Zayidu ko in tɛ wa? A y'aw da bɔ a la. A k'aw ta kɛ kuma lamɛnli ye, a k'aw ta kɛ kuma lajɛli ye, a k'aw da bɔ a la. I tulo bɛ n na? Tu. Ne yɛrɛ bɛ ka kuma caya e fɛ. Sare, manamanakan nege tɛ n na, taa i ka ci la. I bɛ ka ne de gɛn tan wa? Sare, n'i ka taa I ka ci la. Nka baasi tɛ. Ne bɛ taa. Ni ne n'i cɛ ye ɲɔgɔn ye, ne kan ka min f'a yɛrɛ fana ɲɛna, ne b'o dɔn. Nka tu, I bɛ ka fiɲɛ juguba min ta, fiɲɛ in bila. Muso furulen man ka nin fiɲɛ juguba ta waliden kama. Muso furulen man ka juguya waliden kama. Wa muso furulen man ka kɛ ŋɔni ye ka mɔgɔw sen sɔgɔsɔgɔ. Sigiɲɔgɔnya ɲuman kama. Sigiɲɔgɔnya min bɛ ni ne cɛ, o kama de ne bɛ ka nin bɛɛ f'i ye. Nka n'i ma ne ta mɛn, tu, I na Ala ta mɛn. I ni ce. Sare, I bɛ ka n dusu labɔ. Mun? Nafigi ninnu. An tile
Por basitila. Ebe yan Alisa. Adun farani yana ke etari ba yoro nyina. Tu. Ye tiafo. Ne ntaran ba yoro nyini. Nga. Ni na kunto e webi. Ibado. Ulu tise ka tikitu. Tu. Ne zedu mana ke jena tike fen bi. E tu to kola ko maridu. Ula. Nini nyema tantara tama dola. Apebe bayini ni sira kilinka. Tu ni zedu ma min fam. Ni me fi alibi mba tu ko mbla sira ola. Mori nyeni ni kan. Wa me fe ko de nyedo. Wala sanga bokum pana. Makoro bafo. Ko dongele fa ko te wulu ke dosoy. Jimana goniya chugo jidil na korote kala yai abesuma. Wala tu. Ne wulila. Ntara kulunti ufe. Kata buguri da laufe. Kata chien da laufe. Ka ko insana laje. Ka dula laje. Tu foi kulangulunte. Jena teke foi teketi. Ne badi yi. Ye ne bodi kun chamangono. Ka ko binye. Don mago ye min fonyi. Akadinye ka dana. Ika tugunko. Tu anga ta yirila. Dekun abebe badondo. Ibike dekun kono abike kono kwai ka te ba. O mo shika na giringa mo jelaki. Tu ni mati nyini nga wali mani makundo. No te o jelaki ko chama bari be no min ko o malo ya. Akadinye ka wuli kana ngata. Meta fendo yirila. Tu femi me ere lafia. Isi ki yerema. Ta chien bagato insigili naje. Kone ka wula kata fendo yiranela. Zedu. Est-ce que Fati est là? Na fora enyena kone tube wuli ka tugu eko ebedala. Kata ndin faga bago mo kan faga. Ha? Jugusago ete dore jugusago ko. Karani sigi ngoro mana kan fola de ite wuli ka ti banyini. Tu bawara tene na nete kuyi nyodi fiye wa mesigin ko fiye ni den kera sai baba sira chela wani bafilila abi wajibi den ka kabla sira tu Mblade boro tere jugu Nego zedu ye. Eni tula ko akeme tukudi. Au tara kana. Adunya karadi. sira era ni ngani misantali la yi Kano fosa. on nale ne tarasi tuma ayira la kafo fui teketi jil kuna wulu ote kun aka laje dini masaya kama lamoti kama fendo membulu aka na laje kani miri jia do gali mala tuma mi fonema fonema so ne bulu Tu sona oma. tu ko kale teta kune mo pala de kale taro ne kene no mina be alinye yai babli yaira ni tu nyema da ko yinka abara nyemandi anyemandi de O
kɔni tɛ se kɛ sa ne bɛ taa t'u fɛ yen walasa a bɛ se ka sɔn cogo min. Sira dɔgɔyali min dara ne kan o bɛ kun ne fɛ ne tɛ fɛ ka taa walasa e fana ka dɔgɔyalima wɛrɛ sɔrɔ an ka nin ko in an ka lajɛ ko yɛrɛ la. Zayidu ne mana fɛn o fɛn sɔrɔ e nɔfɛ a tɛ digi ne la ne bɛ taa t'u fɛ yen. Baasi tɛ i hakili to i ka kumaw la kosɛbɛ wa n'a ye fɛn fɛn f'i ma a kɛ ne yɛrɛ kama i ka yafa ma. E gasi kama t'u ka foyi tɛ foyi kɛ ne la wa a ka kuma yɛrɛ t'i tɔɔrɔ. n'i ka kuma mɛn sera taa ni jaabi min bɔra a la i n'i kɔnɔ yan nɔ. Ayiwa baasi t'a la. Ala kama Zayidu y'i wele ci min na n b'i deli i ka taa ka ci lajɛ. E ni Zayidu bɛɛ taa jugusagoden kelen ye han taa tiɲɛbagatɔ in sigilen filɛ na ni deli mɔgɔlankolon bilalen tɛmɛ ka wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ. Tu n b'i deli Ala kama a tigi y'i wele kojugu la. n sen bila aw t'aw yɛrɛ dɔn ni Zayidu ko k'a fini don e b'a fɔ ko mɔni taa tiɲɛbagatɔ in sigilen a ɲɛ lajɛ bɛ yen i b'a wuli la. Tu yafa ma Ala kama. a jɔlen lajɛ ni ma miiri Ala ma san n bɛ bolokurun jigi i kun n'i ma sa i k'a fɔ n ka tu. Yafa ma. I bɔ ne da la i jɔlen ne don wa. mɔgɔlankolon e ni Zayidu bɛɛ y'a den jugu kelen de ninnu bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kojugu. Sira a kɛra cogo di. Ne taara tu fɛ yen nɔ tu ye ne lamɔla ka kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma. Sira i tatɔ ne siranna nin ye ne b'a dɔn tu ye muso min ye a kana ka gɛlɛn n'a y'i bala ko min na o kɛ man d'a bolo i bɛ yafa ma nin y'i sɔrɔ ne de kama kabi i tatɔ ne ye ne jɔrɔ ne b'a dɔn tu ye muso min ye nka sen kelen tɛ sira bɔ hakili tɛ dan nka kɔrɔ de bɛ si hakilina dɔ bɛ ne la o bɛ sɔn k'a fura ye. O ye jumɛn ye. Sira i b'a dɔn tu ye mɔgɔ min ye ne bɛ a minɛ cogo dɔn an bɛ taa se Kadijatu ma o ka kuma a fɛ n'o kumana a fɛ mɔgɔ ma kɛ saba ye wa mɔgɔ min don hali n'o ko man d'a ye a bɛ t'o lajɛ bari e kumana y'a fɛ ne kumana y'a fɛ kunfan tora a yɛrɛ la nka mɔgɔ min don a kana de ka gɛlɛn hali ni fɛn ka d'a ye a tɛ fɛ a ka don a la i y'a mɛn an bɛ jɛ sisan an bɛ taa ɲɛfɔ Kadijatu ɲɛna o ka kuma a fɛ sigi don ɔ n'an m'o fɛnɛ mɛn an kan ka min kɛ an tɛ n'o kɛ. O ye tiɲɛ i bɛ se ka taa kuma ale fɛ baasi tɛ sinon a ye lagosi sugu bɛɛ fɔ e ni ne ma. n'i ka kuma mɛn sira i bɛ min kɛ sisan i bɛ taa so ne bɛ taa kuma Kadijatu fɛ o ka kuma t'u fɛ n'o kɛra ni min bɔra o la e ni ne an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ayiwa i bɛ se ka taa o la ne bɛ taa so fɔlɔ. baasi tɛ ne kɔni b'a dɔn ni ko in ɲɛna a bɛ kɛ hɛrɛba de ye dɔ camanba de bɛna bɔ an ka dusukasiw la.
Antli. Kaja. Somoko. Basi. Ya dugununa. Ba. Ama juga. Kaja. Nina na kuma ife. Yasa ika kuma tufe. Ere ba don gele am mere ni tuni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛn tɛ ma dugu mɔgɔ si la ne taara ɲɛɲinini kɛ walasa ko in bɛ se ka dala sa tuguni o sababu o gulonna fɛn dɔ la ne bɛ ka kuma t'u fɛ walasa n b'o ɲɛfɔ a ɲɛna k'o ɲɛ yira a la nka ala min ye masa ye tu ko k'a tɛ n lamɛn sigiɲɔgɔnya gɛlɛya kama Mori b'a fɔ ko hali lahara mɔgɔ bɛ ɲininka i sigi ɲɔgɔn na ne kɔni b'a fɛ i ka taa kuma fɛ a ka sɔn n bolo n bɛ fɛ ka fɛn min yira a la k'a faamu o bɛ diya n ye kojugu Kaja. N'Ala sɔnna i y'a fɔ cogo min Seyidu n b'a k'i ta kɛcogo la n bɛ kuma a fɛ. Baasi t'a la o bɛ diya n yɛrɛ de Kaja. N'Ala sɔnna n b'o k'i ye. Baasi tɛ. N yɛrɛ bɛ taa sisan ni minɛn tɔ dabiri n t'a fɔ a ɲɛna n'an bɛnna min kan n tɛna o lase ye. N'Ala sɔnna. I ni baraji k'an sɔn n'o la. Ala k'an to ɲɛ. Antli tu. Nse Kaja. Kor baasi tɛ yen nɔ. Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Zayidu de ye n ci ma. A ko n ma ko n ka n'a f'i ye k'a mago b'i la. Tu n'i y'a dan ne ma mɔgɔ t'i welebaga fa nini n'i ma taa hakilinata dɔn. Ne kɔni n bɛ fɛ ka min f'i ye taa Zayidu lamɛn a bɛna min f'i ye. N'a kɛra i yɛrɛ hakilinata ye n'i kan ka min kɛ i b'o dɔn. Kaja e tɛ Zayidu dɔn Zayidu tɛ den ɲɛnɛmayali dɔɔni nka e bonya kama n bɛ taga a lamɛn. O diyara n yɛrɛ de kosɛbɛ n'i taara lamɛn o bɛ diya n ye kosɛbɛ tu. N'Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. Ne taara. Awɔ k'an bɛ somɔgɔw fo. U b'a mɛn. Zayidu bɛ fɛ ne ka taga mun de lajɛ nka n bɛ taga n ɲɛ da a bɛ fɛ ka fɛn min yira n na n bɛ taa n ɲɛ da o kan n'a ma kɛ fɛta ye a bɛ nimisa n weleli la. Zayidu e ko k'a bɛ na. Ne yɛrɛ de kumana Kaja fɛ ko ka taa kuma fɛ. A dun mɛnna dɛ. Kana foyi fɔ a ye. Ka ne bɛ ka siran ɲɛ dɛ. Yana ko ɲɛ wa ka ɲɔgɔn ye ko subaga dɔw an ye wele kun fɔ n ye. I ye tiɲɛ fɔ yan de don fɛn dɔ bɛ yan nɔ n bɛ fɛ ka min yir'i la. E tɛ fɛn na. Zayidu bi bɛ kɛ e ni ne ka adamadenya dannen ye bi i ye ne wele kun min na n'i m'a fɛn yira ne la Zayidu nin bɛ kɛ e ni ne ka adamadenya dannen ye ne ma tɔgɔ da e kunna yan ne ma fɛn yira ne la fɛn min bɛ n dingɛ kɔnɔ ne ma n yɛrɛ faga k'a fɔ ko e de nɔ don ou ka n ka furu sa ko e Zayidu nɔ don. E jɛ tɛ fɛn na. Zayidu mun de kɛra.
k'ale kɔni y'a ka baara kɛ n'a ɲɛ dara fɛn kan k'a bɛ seere ŋa bi tu Zaidu. Bashi ma kila gona. Bashi ji kɔni Sira. Kiki sani. Ngera. foyi ma kɛ Sira ne bɛ ka sira ne. Zaidu. Ne bɛ ka sira mun? Sira. A kɛra di? tu foyi ma kɛ Tu kana kasi sa. Sira. Ana kɛ ni kojugu caman ye dɛ. ayi tu e delila k'a fɔ ne ɲɛna ko ba tɛ fili ko den tɛ ba ka fili dɔn ko masa de bɛ den ka fili dɔn ko masa ye kulu de ye ni den binna ka bɛ jogin n'a binna den ka bɛ jogin tu i ma foyi kɛ min ye ne tɔɔrɔ ko ye i ma foyi fɔ min ye ne Zaidu tɔɔrɔ ko ye ni fɛn fɛn ye jɔnnen sɔrɔ a tɛ taa ka mɔgɔ da kan to na kan ka kɔrɔ n'a tigi ye wa kuma sebali tɛ karaba tu Foyi tɛ ne la. i y'anw bali ka su k'u ka dugu jɛ nin kɛra don dɔ de den dɔ a n'a ba bilara ɲɔgɔn na ba murutira kosɛbɛ a y'a yira den na a tɛ den fɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilen ba in dun delila k'a fɔ den ye ko ɲɛnamaya kɔnɔ k'ali ni fa wulili masa la n'a ko k'a k'i fɛ k'i kana to yen k'i kana labila ko bari k'a ye min k'i ye k'i tɛ se k'a ɲɔgɔn sara la o la den ta kɛra kamanagan ni kɔnɔnafili ye gindow caman poyira kumabaw fɔra tɔnkɔnɔ kuma caman fɔra nin bɛɛ kɔfɛ i ye Zaidu ba de foyi tɛ se k'o yɛlɛma n'Ala ye n'o kɛ Zaidu. non Kɔrɔ ne ma kuma jugu fɔ. ayi ne de ye kojugu kɛ bari ne de ye sen nin yɔrɔ in bɛɛ la o la n ka taa so Fanta, n'i y'a ye n'i wele n ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yiriden b'a dun waati de bolo o cogo kelen na muso fana bɛ furu waati de bolo ni fɔlɔ kun don n kun bɛ n si aw ka so la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fo mɔgɔ fila de ka fɔ ka bɛn kɛ ka bɛn kelen ma ka sɔrɔ ka taa se du kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne mɛnna k'i jate minɛ dugu in kɔnɔ yan i ye muso ye muso min nisɔn ka di dawula bɛ muso min na wa sara bɛ muso min na ne tun b'a fɛ k'a f'i ye n'o y'a sɔrɔ n'i bɛ sɔn ne la furu la. Sari o tɛ baasi ye o n'a ma ɲa ne tɛ n yɛrɛ bolo sa fo ɲɛmɔgɔw de bɛ ne na n'o ye ne fa ni ne ba ye sigida in na bɛɛ b'i bonya dugu in kɔnɔ i ka bonya bɛ bɛɛ kan wa bɛɛ ka bonya b'i kan jɔyɔrɔ ɲɛnama b'i la dugu in na bɛɛ da fɛnɛ bɛnnen don a kan k'i ye mɔgɔ ɲɛnama ye i kɔni i bɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn bɔ nka a ka di ne ye i ka se ne somɔgɔw ma ka taa f'u ye ne ni ne fila ka furu n'Ala y'a latigɛ a bɛ kɛ
N'Ala ka jɛ i bɛ se ni somɔgɔw ma i b'a f'u ye fana. Ayiwa Fanta baasi t'a la i ye hakilina min fɔ nin fana ye hakilina ɲɛnɛmanba de nka ne kɔni b'a dɔn n'a danna e yɛrɛ ma hali ni ko ka furu kɛ sisan o ye hakilina ta ye nka an bɛ Ala de deli n'a taara fɔ masaw ye masaw k'a minɛ u bolo fila la ayiwa baasi tɛ i wele kun kun O diyara n ye min na fɔlɔ. k'an bɛn k'an bɛn aba Sira. N'o de lafiyara. Kosɛbɛ. Diɲɛnatigɛ ko o ko a n'a kuma de don. O ye tiɲɛ. Nka min bɛ ka ne kamana gan ni tu nana bɔ a kalama k'a ye nin kumaba ninnu bɛɛ fɔ mɔgɔ min don a kana na kɛ banaya la dɛ. O fana ye tiɲɛ. Sabula ne yɛrɛ ye min ye ɲɛ na bi wallahi ne dara la k'a fɔ ko tu gansan na ma kun tɛ. Min bɛ ka ne jɔrɔ ko yɛrɛ de kun bɔlen nin bɛɛ kɔfɛ o ka jugu ni nin bɛɛ ye. O ye mun ko ye? An k'an yɛrɛ laɲinɛ o kɔ. Bambo min ka di min ye min ka di min olu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ dugu bɛ diya. Bambo min ka di min ye min ne ka di min ye olu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ sigi bɛ diya. Bambo sira jara Zayiru. Sira an m'an labɛn kɛlɛ kura de bɛ sen na min ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Tubabu dini ka kɛlɛ kɔfɛ Sunkalo ka kɛlɛ kɔfɛ Tu ka kɛlɛ kɔfɛ an bɛna fɛn de daminɛ min ka jugu ni nin tɔ bɛɛ ye. N'i ye jamana o jamana cilen jɛnɛya ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana I ka se ka tafe bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Cɛw mankan dɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de kafo. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ I fa kɔfɛ min m'i fa janfa. Wo ne t'a dogo I la. I denkɛ ye nka si t'a la. Wa I tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. Fo an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. A y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ko caman na. Ka dɔ ye nin ye. Salam alaikum la famille, ne kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n'o ye fɔ yen minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ n y'a min ɲɔgɔn jɔn la tɛ tɔɔrɔ fari bɛ dugu ma k'a fɔ aw ɲɛna jɔwdiya man di maa min b'i dɛmɛ k'i kɛ dɔwden ye i t'o tigi de sara sɔrɔ Tɔngɔ Kulubali n'o y'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman ye a ka hakilina min tun b'a la n'a tun bɛ fɛ ka min réaliser ni Ala ma sɔn k'an faga fo Ala y'a don se bi a ka kan ka kanubagaw fo k'i waleɲuman dɔn. Kanubaga n'o de fɔ ɲɛna kabi 1000 abonnés fo kana an bɛ mɔgɔ 100 ni 20 de la o y'aw de ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye. Trophée sera k'a fɔ ko musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de Ala kɔni ma sɔn k'an faga an jɔlen ma sen bi fo ni laɲini sabatira an bɛ Ala fo k'a fɔ Ala a ma ani ce kuma t'an da bi la famille 1 million d'abonnés o trophée o ye ordre
Maro ka fuka ba sama kasi mo. Sorry bro. Salut. Ne ko o bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen de la wa Garijɛkuniden Kulubali o bɛ ka kuma Baraso Kulubali den de la wa ko wolokumajan ni si tɛ kelen ye Seyi Kulubali Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ame bela jele fo kada ike kuma kan ni ke wakati la ka fo nga abune bela jele ko ngunu te sansor ni jurute yani nga do nga kuma kon nana me aw bela jele fo dante fo limina bi anda fara mo ba kemena wandale mala na ko timina jana ko farfuni ma million chama me ko fe kana kan magaw an sigira tongo parti D kuma de labi filmi mi noni ajara kan magaw ye no ya laje bara en kelima ngila leli de bara me belaji de fu mo ko mun ya partager mo mun ya ndeme bara en kon nana kan magaw filmi an kalu woro fo kata kalu wulu blala an yo de ka bara la dugu wulu vla an dugu munun ke dugu mun cheka janyogona ere kosobe ko itimina jani farfuni ni ko kera audi kama ko kan magaw an sigira o kama bi ko sirata ke dila deuxième partie bara o damnina ay partie do ereta la kaba me kan magaw segena fiebo o be ko surugu kanja blogon dingene te beletare première partie bara o gelera kosobe o gelea dan nga amana gelea chugo ni miri kan maga nuna ibika gelea bla kerefe kuluga ni sonja laje kan maga akadanya kan deme deuxième partie barala deme bete wari deme bete sanni kan maga ayan deme ni duwawi ani hera chamai o sirate ke de la ame feka kabako de la maga deuxième partie konnana ame feka fendo wo récupérer wallahi première partie kera kongoto baray ngamado deuxième partie la cew ani muso bina tuban fa barala o sira tege de la amanga tungara ke o ni rena muni e faso imbla ka bla bla kata fenyini ko sigi ngana ni hera yu faso la muri bilbili ba o tay ni yora ni la man fa nan baw fu katla ka ter korobaw fu mun farala an kan barayna ko kan bago ku ko flana interi mai interi kana ke waray deuxième partie bara amogo be dugu tan nan de la kan bago déplacement bala dumini bala post production o yata dama gele abadi acteru fokata si barakela toma kan bago ya klito ana akada nyi ka fene bo ka jamana en kuna wolo nay jamana mi yanna mo ka barka ani lakana ko sabati anka anti saka sarake ni ko yi foka ira jamana to nyona ko sirati ke de la sa mado chew banko wo muso bo banko munu mande ke wiyele la munu mati u dala kauna o de la me fa ka frankan ina law tala ka jin deuxième partie la publicité demain al ni shungom dingele ni bi bulo o ka demain di amma jon fuila beki sike ni jamana ko di imagine lele lafia min de kan ame fa ko lafia segingana wala sa flana ka bo ko yaw nyena an woni fitini nge nga an kuru ma se shama nya me fa kan bago fene ka timina jalla je o sira tkele la ni be fa ka kuma fe boro ne ke ju sira mina passer sisa ki se ka kuma fe bunya ani karama kono nano masakɛ fangatigi ne ta filimi yɛrɛ ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba in fanga montaji kɛ kun tɛ ni mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo
ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti 10 na ni sigara i bolo bɛɛ b'a sumu ni ma tigɛ n kanubagaw la m'aw fo aw minnu b'a ka 20 ni 30 don forfait la k'an ka video lajɛ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareil la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye micro ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲɛti wɛrɛ tun bɛ ne min tɛ nin ye ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donni ye a taa fu la don min na n ye fanga monter k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛna segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gidɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna de n y'a kolongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne kɔ lara ne tɛ fili bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanumɔgɔw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tun don n b'aw fo dan tɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka k'aw kana ɲini wa ko sera k'u jɛyɔrɔ la sa koyi kameramanninw k'a couper